be kuma ka kuma kan ma cinya mɔgɔw ye ko dusu sama ka bila murutili kan wallahi alu durumu ka bon ka warjuya mina kɔnɔ ka tɛmɛ mugucilaw kan parce que ni ka ye mugucilaw bɔla ni ka ye ka fɔ ko dɔw taara ka taa ni sacrifier i b'a sɔrɔ fɔlɔ kumakɛla dɔ de kɔnɔ n'o ye karamɔgɔ de ale de bɛ sira don mɔgɔw kɔrɔ hali ni y'a filɛ sisan ni kindo tuma kuma misalu dɔ la ni kindo tuma kuma est-ce que minnu bɔla ka taa dugu kɔnɔ n'a taara kɛ bɔnɔ ye o dɔw ma an y'a mɛn cogo min na n'a kɛla ten ka dɔw force u bɛna taa n'o ye min kɛlɛda la bon jɔn de y'a kɛ sababu ye a bɔla karamɔgɔ de la o lala karamɔgɔkɛ min na karamɔgɔkɛ m'o ka hakɛ d'o ma karamɔgɔkɛ k'o labila donc nin yɔrɔ nin na misali jumɛn bɛ karamɔgɔkɛ ka ko la a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw a bɛ komi mɔgɔ dɔ i sigilen bɛ ka wali mɔgɔ wɛrɛ bɛ sala o b'u ka suguya kɛla ni jahiliya ye i fana ye o mɔgɔ dɔ ye fana e sigila sigiyɔrɔ min na e ye mɔgɔ sata mun bɛ sala e ye sotigi dɔ ye ni sotigi min sala bɛ jahiliya kɛ k'a suguya kɛ ni jahiliya ye e fana y'o ɲɔgɔnna sotigi dɔ ye normalement n'i ye mɔgɔ sɛbɛ ye i b'i ka denw le lamɔ fɔlɔ ka yɛrɛ la suguya sugu min bɛ kɛla nin a tɛ bɛn a dalu filɛ wa ne bɛ sarangana d'aw ma don min na ni ne fatula a kana ne ka suguya kɛ ten dɛ wa ka yira u la u k'a faamu i b'a ye n'o fɔla ka kɔn hali ni e sala don min na hali ni dɔw bɛ fɛ ko dusula gɛlɛn cɛkɔrɔba kumana anw ye ka kɔn a ko don min na n'ale fatula an kana ka suguya kɛ komi tɔw ta i b'a ye denw bɛ se k'o bila baara nɔgɔya la bon anw kan bɛ lamɔ dɔ de la ka bɛn masa yɛrɛ ka lahala ko ma bi masa bɛ se ka ko dɔ kɛ a bɛ nisɔndiya n'a ye sini a bɛ ko wɛrɛ kɛ a bɛɛ bɛ dimi a kɔrɔ mais nin bɛɛ lajɛlen na minɛ cogo dɔ de b'a la a tɛ minɛ komi an faw bɛ minɛ an bolo cogo min na a tɛ minɛ an bolo komi an bɛ misiri imamu minɛ cogo min na ale minɛ cogoya silamɛya k'ale bɔ danna de o kosɔn ala kelen ko alayhi salatu wasalam a ko jadi bɛɛ la samanti o de ka tiɲɛ kuma fɔ masa jɛngɛlen fɛ yen a ko a fɛ yen a m'a fɔ ka to minbari kan dɛ o la o kosɔn Sheikh Rasilani ko arabukan yɛrɛ nacogo k'i b'a ye k'a fɔ ka kuma kɔfɛ k'o tɛ yan dɛ k'i bɛ taa se a fɛ yen de indahu yani a ka so kɔnɔ a fɛ i ka faamu i b'o mun fɔ ala kelen wa disi wɛrɛ alayhi salatu wasalam i b'a labɔ kɛrɛfɛ de o fana tɛ fɔ publiquement i b'o ladilikan mun d'a ma n'a y'a minɛ alhamdulilayi i ka laɲini fara n'a m'a minɛ wa fana kungo t'i da la wa sunamɔgɔw fɛ i ye min fɔ a ye haramu don k'e na sigi gɛrɛ na ka baro kɛ wallahi sahabaw tun bɛ taa ɲɛmɔgɔw ladi mɔgɔ b'a fɔ sahaba karisa i bɔla ɲɛmɔgɔ fɛ a ko di a b'a fɔ n tɛ foyi lakale aw ye parce que n tɛ kɛ sababu ye ka fitina dayɛlɛ sunamɔgɔw ye nin bɛɛ kɔlɔsi masa minɛ cogo la bon mɔgɔ mun taara Saudi la ka doctorat sɔrɔ ka ni kalanba nin kɛ nin ne sunamɔgɔw ka kitabu kɔnɔ ka se ka mɔgɔw latanga n'o ka diinɛ ye e bɛna ka na sigi c'est à dire k'i yɛrɛ k'a fɔ ko masa cɛ karisa bɛ fɛ ka mɔgɔw bali ka selifɔw bɔ kɛnɛw kan donc k'a même temps k'o kɔrɔ kɛ diina ko kɛlɛ ye k'o tigilamɔgɔ kɛ Abu Jahali bon n'i ko Abu Jahali histoire la bɛɛ b'a dɔn Abu Jahali min ka mɔgɔw kɛlɛ k'o bali i ka masacɛ don Abu Jahali ka kiti kɔnɔ k'a kɛ mɔgɔ ye min bɛ silamɛya kɛlɛ la ka silamɛw bali wa ka yira a ye mɔgɔw to ye seli yɔrɔ ninnu na ale yɛrɛ kɔ ye mɔgɔw to ye u bɛ seli yɔrɔ ninnu na ko sabula k'o de bɛna kɛ la paix bɛ na hɛrɛ bɛ na walima n'i tɛ seliya to mɔgɔw ka seli kuma wara la dɛ mɔgɔ min b'a yɛrɛ i la silamɛ ye karamɔgɔ fana tɛ wa a bɛ se ka kafiriya kɛ ele b'o lɔnni kɔnɔ ale t'o lɔn mɔgɔ dɔ bɛ se ka kafiriya baara kɛ a n'a kɛla kafiri ye lɔnni kɔnɔ kunfiw de bɛ se ka kɛ fɛn kelen mais fɛn fila don mɔgɔ bɛ se ka kafiriya kuma fɔ dalu sabatila ko kari ye min fɔ kafiriya don mɔgɔ bɛ se ka kafiriya baara kɛ dalu sabatila ko karisa ye baara min kɛ ko kafiriya don o ye kiti foroba ye an ka fɔ ni kafiriya de mais mɔgɔ kelen-kelen fɛn fɛn benna o minan kɔnɔ i tɛ se k'o bɛɛ lajɛlen kɛ kafiri ye siɲɛ kelen donc mɔgɔ min surtout a b'a yɛrɛ dami silamɛya la i ka faamu ne bɛ fɛn dɔ a la ni kafiriya don e tɛ to yɔrɔ jan k'o fɔ mɔgɔw ɲɛna o yani ka to yɔrɔ jan k'o lase o ka lakan fana hali ale yɛrɛ ka selifɔya bɔ fana tout ça la donc k'a yira k'a fɔ hali n'a kɛla a bɛ fili kɔnɔ an y'o ta n'a sɔrɔ k'a bɛ fili kɔnɔ e ye ɲɛmɔgɔ dɔ ye ni ka ye ko bi mɔgɔw bɛ yɛlɛ k'e ye ɲɛmɔgɔ ye place dɔ de b'i bolo jamana kɔnɔ donc e de kan bɛ sisan ka cogo de ɲini ka taa se silamɛw ka na tɔɔrɔya sɔrɔ cogo min na masacɛ fana kana na lajarabi cogo min na e de bɛ se ka sira sɔrɔ a kɛla masacɛ yɛrɛ ye walima ka kankɔrɔ sigibaga dɔ ye walima ka représentant dɔ ye n'i y'o lasɔrɔ k'a fɔ an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko a fɔla ko nin yɔrɔ karisa
ko an kana seli a laɲinina mun de kama a dɔw la u bɛna fɔ i na a laɲinina problème dɔ de bɛ jamana kɔnɔ wa o kow de kosɔn wa jugu dɔw bɛ fɛ ka profiter ka tɛmɛ sira dɔw fɛ wa o de kosɔn an y'a laɲini ka yɔrɔ ninnu ko bɔ a la ne pas que tɔɔrɔ kana na o sira fɛ mais a kana seli an t'o contrôle la dɛ an ma mɔgɔ bali subhanallah an ma mɔgɔ bali o la wa laɲinina masala dɔ de kama silamɛya la o bɛ yen o bɛ n'o kɛra dɔrɔn e de ye karamɔgɔ i b'a fɔ a ye miiriya min ta sisan an k'a faamu wa an ma silamɛya kɛlɛ mais a ye ko dɔ de ɲɛbori an ka diinɛ na o bɛ yen donc ni ala sɔnna ni yɛlɛma nana an bɛ segin kɔnɔ kɔrɔ la mais ka bɛn fitina ma ni ɲɔgɔnna caman kɛla silamɛya kɔnɔ o ko bɛ se ka kɛ e de bɛ segin kɔ ka bɔ yen sisan ka na i ka baara kɛ i ya mission ye min ye o de kunnafoni ye e de bɛ segin kɔ ka na fɔ fidèles ɲɛna parce que kunfin bɛ se ka min jate ale k'o de baara kɛ parce que ni ko kɛla kɛnɛ kan kunfin bɛ lɔnni kelen pe min kɛ o de kɛnɛ kan lɔnni ye. Mais karamɔgɔ bɛ fɛn sanfɛla filɛ ka dugumala filɛ maintenant e de bɛ segin ka na anw sɔrɔ peut-être anw mun ka kibaruya nin mɛn anw ka mɛn ko ye ko k'an ka bɔ yɔrɔ karisa ninnu na an dimina ka ban anw de b'a fɔ ko an tɛ sɔn o y'a sɔrɔ anw ma kalanba kɛ e de bɛ segin ka na fɔ balimaw min fɔla nin a kiti filɛ ten a bɛ ten a bɛ ten a bɛ ten e bɛ don lɔnni kuma kɔnɔ sisan ka mun kɛ ka ji kɛ an ka tasuma kan k'a faga dɔɔni dɔɔni n'o kɛla masacɛ bɛ laɲini min kɔ a ka laɲini min kɔsɔn ni juguman tɛ aw ka dɛmɛ a la. I b'a ye baara tɛ kɛ kɛlɛ ye an sela min na an tun tɛ se o la o ye salafiya faamu ɲuman ye walima ka kɛ fana masacɛ ka min fɔ fili lo ni fili do i bɛ mun kɛ i b'a fɔ masacɛ ye walima kankɔrɔsigiba ye vraiment aw tun bɛ se ka bolo wɛrɛ ta a ye nin bolo to yen parce que nin bolo ni kɛli bɛ na ni sira min ye vraiment o tɛ solution ye problème na bon o lalikanw bɛ se ka tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ a dɔw la a bɛ se k'a fɔ an ka décision de ta parce que fanga b'olu de bolo wa an bɛna labaara nin bɛɛ la i bɛ siri kɔ i bɛna kuma fidèles fɛ i b'a f'u ye an ye ɲɛmɔgɔw an kana muruti toujours an kana muruti an ye hakili sigi an ye dugawu kɛ o la e de bɛ olu ma toujours k'olu encadrer olu kana na bɔ wɛrɛ kɔnɔ e ye kunnafonidibaga de e ye farati fana kɔrɔsibaga de ye avantage bɛ ko yɔrɔ mun na ani farati ka bon yɔrɔ min na e b'o fila de peser. Ko dɔ bɛ se ka kɛ fɔlibaga kumakan tiɲɛ b'a bolo i bɛ min fɔla nin tiɲɛ don an kan bɛ ka nin ko karisa kɛ mais baara kɛcogoya sisan o hɛrɛ tɔɔrɔya yɔrɔ ni a hɛrɛma yɔrɔ o fila bɛ filɛ sunamɔgɔw fɛ o tɛ kɛ kunfɛ baara ye ka kɔrɔ ye ko nɔ dalu b'an bolo wasakɛlaw la donc yɔrɔ nin tun b'an bolo k'a fɔ n'aw sɔrɔla kɔni k'an ka kuma faamu vraiment information ma tɛmɛ a tɛmɛcogo la wa kamaledenw exposé len don. Ka kɛ komi saga dɔw lo bɛ taga la komi an ye misali min di donc ko man dɔgɔ quoi k'a fɔ ko an ka tɔɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔ ka kɔrɔ kɛ vraiment on a été privé de nos droits donc o tun ye kunnafoni min o ma d'an ma donc on va se o balawu kɔlɔlɔ o filɛ an bɛ ka don a kɔnɔ ala an kisi ala ɲuman bɔ a la sinon nin ɲɔgɔnna caman kumana ka caya o la ni ɲininkali bɛ yen o la an bɛ se ka o question poser ni a faamuna fana an bɛ se ka d'a ma voilà ala ka n'aw dɛmɛ balo est ce que ɲininkali wɛrɛ bɛ yen. Alhamdulillah. Donc question jaabi la donc b'a yira k'a fɔ Côte d'Ivoire lo duniya fan o fan an b'a lɔn k'a fɔ an karamɔgɔ mun bɛ an karamɔgɔw ye o bonyana lɔnni na cogo cogo masa mun bɛ mara kɛ o tɛ lɔ olu la yɔrɔ la an k'o yɔrɔ faamu olu ka limite ye min ye o de sariya ye min fɔ o danyɔrɔ de mais olu tɛ imposer k'a fɔ ko ala de k'a fɔ forcer o loi t'olu bolo n'o ko b'o kɛ dɔrɔn olu bɛ na ni tiɲɛni ye. Masaw de bɛ se ka na ni fanga ye mais n'o nana ni fanga o bɛ se ka jo sɔrɔ o bɛ se ka jalaki mais o minɛ cogo fana labɛnna n'a ma kɛ ni fitina ye i ma n'a ma ɲɛ i bɛ masa nin ka jamana i b'a ye ka to yen i bɛ hijira kɛ ni balila ka se niveau dɔ la i bɛ hijira kɛ o kosɔn yɔrɔnin na an bɛna yɔrɔ dɔ lagɛya minnu bɛ baara nin kɛla o ka yɔrɔ caman tiɲɛ o ka Egypte jamana ninnu tiɲɛ ni nin baara kelen nin o bɛ tiɲɛni kɛla yɔrɔ bɛɛ. O kɔsɔn waati dɔ la minnu jigin hakili kan waati dɔ kɛla Saudiya la baara dɔw tun bɛ kɛla o bɛ image dɔw jira la ala sɔsɔ ko b'o jira maintenant n'o ka jira anw na b'a fɔ ko mais aw ko a karamɔgɔba mun bɛ Saudiya la ko karamɔgɔbaw don danayamɔgɔw don ko mais ko Sheikh Saleh bin Fawzan ɲɔgɔnnaw bɛ Saudiya kɔnɔ nin ko façon ninnu fila bɛ kɛla qu'est ce que ni karamɔgɔ ɲumanw o tɛna kuma wa est ce que ni karamɔgɔ ɲumanw o tɛna mɔgɔw la o tɛna wuli ka dimi ka kɛlɛ ka rebeller wa. E ka ye bon ne ye masala fɔ ye cogo min na ne k'a fɔ e tɛ nin fɔ ne ɲɛna parce que Sheikh Saleh bin Fawzan tɛ militaire ɲɛmɔgɔ ye wa mara taabolo k'a bɛ se k'a fɔ ko masacɛ ka nin kɛ d'ailleurs même masacɛ n'i ma dabila nin bɛ kɛ a bɛ kɛ ale bɛ digi mun de kan
ale karamɔgɔ de ale kunnafonidibaga de a yɛrɛ bɛ se ka kɛ a bɛ masacɛ lalila n'a ka masacɛ ladi ni masacɛ ka baara kɛ a ka lalikan na a ka baara kɛ ni ala kelen ka hadisa ye wa ni masacɛ fana ma baara kɛ a ka lalikan na a ka baara kɛ ni mun ye ala kelen ka hadisa la wa a ka lakan fana a ma besoin ko ne ni masacɛ kumana k'a ye na sigi fana k'an kunnafoni e ka yɔrɔ faamu bon la salafiya faamubagaw b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛnaw bɛ tɛmɛna u bɛ fɛ ka lɔnnaw le ma nɔgɔ ka lɔnnaw don ka rébellion minan kɔnɔ u bɛ fɛ ka Fawzani fana kɛ komi a y'a yira ko fanga dɔ b'ale la c'est comme Fawzani tɛ mufti ye dɛ Fawzani ye yani mara dɔ b'a bolo min bɛ se ka mɔgɔw bila ko dɔ la ni masacɛ ma sɔn a bɛ se ka ɲɛkɔrɔ tigɛ o kɔsɔn u kan ka lɔnnaw wele k'i ma ye ko masacɛ ka barakɛdenw le wa k'olu de bɛ masacɛ encouragé la bon mɔgɔ minnu kɛra masacɛ ni kɛlɛbaga ye situation ninnu kunkɔrɔ o y'olu dɔw minɛ k'o don kaso la ka dɔw faga bon kibaruya min ka anw lasɔrɔ Côte d'Ivoire mun de fɔla an ɲɛna ani yɔrɔ tɔw la ko Saudiya lɔnna ɲumanba les vrais savants saoudiens i ma o k'o faga walima o bɛ kaso la ko minnu bɛ yen ni ka ye masacɛ ma maga olu la k'a bɛɛ lajɛlen ye masacɛ dɛmɛbaga le ye a ka tiɲɛni kan. Ako kibaruya mɛn walima mun mɛn mais mɔgɔ min ka message de base lɔ i tɛ nin kuma fɔ o Fawzani de bɛna fɔ masacɛ ma jama na minbari sanfɛ ko Salman i le nin i bɛ min na tere filɛ n'i ma dabila min bɛ kɛ o bɛ kɛ dɛ wa n'i ma dabila min masaya na a b'a tiɲɛ ka bɔ i bolo wa wallahi ma salafu ka sira ta Amana Bunambali m'o kɛ salafu m'o kɛ so fɛn dɔ bɛ se ka kɛ Saudiya kɔnɔ masacɛ b'a kɛ a tɛ bɛn masa dɔw ka tiɲɛni kɛ min ka jugu ka tɛmɛ an bɛ min yira Saudiya kɔnɔ bi mais silamɛya marakɛbagaw don mais u ma rébellion wuli ka t'o kama fo ala nana dɛmɛ min kɛ ka kow yɛlɛma donc an b'o yɔrɔ tɔgɔ de jira k'a fɔ an ye masaw olu jɔyɔrɔ jira an ka kalandenw na o bɛ bonya cogo min na a bɛ ten an karamɔgɔw fana bɛ bonya siga t'a la ɲɛmɔgɔw lo mais ka bɛɛ lɔn ni a ka jɔyɔrɔ ye karamɔgɔkɛ ma dɔn ni ka yɔrɔ ni faamu ou bien ma yɔrɔ ni faamu c'est-à-dire connaître la place des gouverneurs dans un état et connaître aussi la place aussi des savants dans un état soit même des prédicateurs soit des personnes même qui font la fatwa sans que nama nous fla différencier il va avoir toujours situation mama traverser là parce que a bɛna kɛ komi an n'u ka imamu fana kan b'a bolo k'a fɔ an ɲɛna a bɛ se ka il peut nous dire allez-y a ye taa guerre la an bɛ se ka taa est-ce que yɔrɔ nin faamuna karamɔgɔkɛ est-ce que ka yɔrɔ tɔgɔ faamu maintenant n'a lɔnna ko an karamɔgɔ ni anw yɛrɛ bɛɛ an bɛɛ bɛ masacɛ dɔ de ka mara kɔnɔ an kan bɛ ka an yɛrɛ lɔn a ka décision kɔnɔ i b'a ye baara ti gɛlɛya mais c'est le contraire ala ka salama kɛ n'a ye ala ka an ka diinɛ faamu ɲuman d'a ma o la ni ne tun bɛ yen komi aw ko a faamuna o de tun y'an ka laɲini ala k'aw sara hɛrɛ la a ni ce aw ka ziyara la ala ka kɛ ziyara barakama ye ala k'aw sara la hɛrɛ la jazakumullahu khayran wa baraka fikum. Voilà, il faut reprendre la question. Il faut qu'on fait profiter les frères. Aw yɛrɛ ko question tɛ yen o ni question bɛ yen an ka siri pas. Non. Ok, Oustaz, salam alaikum. Ce que tu as dit de suite là, bon, on dit Arabie Saoudite là, ko Islam jamana libe. Maintenant, ko Arabie Saoudite ko ka maki nous fait nous que rôle. Voilà, donner les tika a kuma la ngome, ngo minu be Arabie Saoudite. Voilà, nyamo mbo la mono te wuli ka kuma. Et ya non. Donc aujourd'hui, quand tu as fait ton conférence là, il a compris au fait que les dirigeants qui sont devant et puis les imams qui sont là, c'est pas les mêmes choses. Voilà, donc on a compris ça. C'est ça, il a compris. Ah, vraiment, à Dialani. Parce que, c'est pas compliqué. Hein. Dirigeant ou ta décision, chaman ta karamo ta kalama. Al no rebola kalama fana karamo teseka ou imposé au camp comme moro dobe fakana demisen do mine ka bolo tu fakabo fena. Obe na ni kuma ni lalikan. Obi fana ni o nana ni makiye no nani ala soso yi andira ka darsu doka kan. O te karamo balika kuma ala soso kan. Parce que kuma ala soso kan ani ka kuma masache minani ala soso c'est deux choses différentes. Alors nous nana ni nyemoya sra ibe se ka wajulu ke ka bo nyemoya te ben o durumu konu ibe se ko fo bashi fo ishitala mais ka fo ko masache karsa elebe nani ni konu ye jamana kono ka kuma adressa la o teke mimbar kan
wa i fana tɛ taa n'i ka lalika in k'i b'a imposer a bɛ komi ne ni aw sigilen filɛ sisan ko caman bɛ yen nin ne k'a fɔ aw ye ko sariya la a bɛ ten mais n'aw ka labara alhamdulillah n'aw fana ma a labara puis ne b'a ye la k'a fɔ aw tɛ baara tɔgɔ kɛ la ne bɛ se ka je peux faire quoi ka tɛmɛ n ka min fɔ n bɛ se ka mun kɛ ka tɛmɛ o kan mais ni masacɛ le ko dɔ le bɛ a kana kɛ a kana jinɔgɔ la tɛmɛ soda la ni mɔgɔ k'a kɛ min bɛ bɔ a la bɛ bɔ a la mais ni mɔgɔ min ka jinɔgɔ la tɛmɛ bɛɛ b'a lɔn k'a fɔ ko dɔ bɛ bɔ a la o bɛ autorité de ye i sigi ka faamu wala sabaw tabinaw nin bɛɛ tɛmɛna faamu kɔnɔ silamɛya depuis waati fɔlɔ la k'an l'averti nin ko ninnu na a bɛ minɛ cogo min na parce que quoi sécurité pour les gens mɔgɔ ka sécurité sɔrɔ hɛrɛ min b'a la ka diinɛ baara c'est trop a ye fɔ ko masacɛ nin filɛ bɛɛ bɛ dalu jɔ a la ko masakoron silamɛ de don a bɛ tiɲɛni na ka tɔɔrɔya la don an kun salafu ka san hakɛya min fɔ ni ma fili san 70 walima a bɛ taga o jateya sugu dɔ la o kan an mara o tɔɔrɔya o sɔminɛ kan o ka fisa ka tɛmɛ su 2 ko k'a kɛ ko masa tɛ an kun sanfɛ parce que o bɛ tiɲɛni min kɛla an bɛ mun ye la nin o bɛ kɛ sababu ye ka min laɲa fana o fana min bɛ o ka ca parce que mun na ele bɛ ya misiri kɔnɔ i bɛ seli wele i b'i ka kow kɛ mɔgɔ bɛ mɔgɔ la nin ni masa ka fanga tɛ waati dɔ la ale bɛ misiri ni ci aw kunna o aw yɛrɛ tɛ se k'o sécurité kɛ o bɛ kɛ sababu ye ka min laɲa o hɛrɛw ka ca wa n'aw y'o laɲini n'o ye tiɲɛni fana kɛ a tiɲɛni limite fanga ka bon silamɛya ye nin bɛɛ de jate an kana kɛ k'a fɔ komi masa minɛ komi an ka lu kɔnɔ denmisɛn de don walima an kaɲɔgɔn de don walima i den don i bɛ wuli k'i sago fɔ a ma la i bɛ kuma bidaa mɔgɔw ma cogo min na n'i bɛ kuma masa ma kelen tɛ dɛ parce que bidaa mɔgɔ min bɛ bidaa la i ɲɔgɔn si dɔ don masa tɛ o fo ka kow faamu o la balimakɛ k'a faamu cogo min na i ma ye a ma compliqué sini ile tɛna saudiya kɛlɛ nin kosɔn wa e bɛ jamana min fana kɔnɔ i tɛna wuli k'a fɔ ko karamɔgɔ ye jitɔ le o kosɔn kunun n'a b'a kɔrɔsi karamɔgɔ belebeleba karamɔgɔ min jama bɛ i disi bugɔ n'a ye o ye karamɔgɔ min ni événement bɛ yen min bɛ lɔmibari sanfɛ ka défi lancer i b'a ye mɔgɔw caman b'a fɔ ko walayi ko karamɔgɔcɛ nin ka di ne ye k'a bɛ tiɲɛ fɔ fo dɔw k'a bɛ lɛgɛsɛ k'a bɛ kasa de fɔ ko mɛ karamɔgɔ tɔ ninnu filɛ nin olu bɛ tourner kuma lamini na pourtant c'est une méthode d'égarement kawarijuya jogo don mais le fait que anw ma diina faamu dusu b'an na kanu ma o b'an ta ka utiliser k'an bila tiɲɛni kɔnɔ o bi toujours a kɛla yɔrɔ yɔrɔ silamɛw de bɛ jigin dugu ma a kɛla duniya fan fɛ ka sira nin tɔgɔma silamɛw de ka po kasi ta bɛɛ lajɛlen na n'a sɔrɔ aw ka niveau tun bɛ évoluer la a b'a ka niveau jigin ba filɛ Burkina kɔnɔ les kémiques là olu bɛ fɛ ka retour dɔ kɛ ka frappe dɔ kɛ nin bɛɛ ye occasion de olu bolo ka se ka o kɛ tile 2 nin na parce que olu bɛ fɛ ka yira masacɛ la i bɛ mɔgɔ mun kɛlɛla yan fɛ yen dɛ o mɔgɔ kelen de filɛ i kɛrɛfɛ yan nin f'i ye ninnu bɛɛ kɛlɛ kɛ fɛn kelen ye pourtant masacɛ bɛ fɛ ka yira kɛlɛ kɔnɔ dɛ ninnu ye silamɛw ye min bɛ ni anw ye yan comme dɔnni k'u ye silamɛ ye mais olu bɛ sira min kan ani minnu bɛ yan masaw bɛ fɛ ka fila différencier o kosɔn o ye baara min kɛla nin minnu bɛ capitale kɔnɔ olu de kan bɛ ka masacɛ dɛmɛ o baara kɛli la mais n'aw kuma cogo n'aw ka kɛwale ni dɔnniw ta bɛɛ bɛ fɛ ka kɛ kelen ye wa kɛmitiw de b'a yira la ko silamɛya yɛrɛ de nana ni nin ye k'a bɛ kuranna de kɔnɔ ko ala sariya don ko ala min bɛ bato la ko arabuw ka ala le ko silamɛya ye arabuw ka diina tani de kana imposer an kan bon n'aw tagala a bɛna fanga de olu fana ma o bɛna ko l'islam c'est une religion des terroristes k'e ma ye voici le chef c'est qui l'a fait pourtant i ma tɛmɛ ala kelen ka sira kan sallallahu alaihi wasallam ala k'an kunnadiya ala ka waati wɛrɛ d'a ma barakallahu fikum